kuna foni show jaban na ba hamu ma fla dongo do malika nani mo malika ka loko mi ba ka wakati ta koski kanga ni kuna foni no ma kuna fali pele ba hambo ka ya mana ke jientu ko dugula amba do bo sigi no sonja kono ka ma kono kuma be han fena na len fla no ni sonja kelen kana na ka kuna fonu dam amba fogo bela jelen ki bismillah nga kuna fonu bulon konna bietene utukalo kile folo samba fla ani mukan fla kuna fona damna lamba damna nga jamana nyamaka kuna fone nale de colonel Assimi Goïta ina fola dala kula kalo tene folo jamana nyama ale kon bala tika sa kadra ko kula yala akachaka yorola no yere de koni kulubay bidoy na jamana nyama hakon mafo akalla dako aye dara pola yala akachaka yorola mina ka baraka nyugon chama kumi wala sakan ko inkena nyana maya kuna funne be dona yanga jamana nyama ka kuna funna no de colonel Assimi Goïta kun ale boraka boluno blase no ka mina yo kono kuma la teme aka kuma da fe no de colonel Abdoulaye Maïga ho min kera anga jabrani soba sanfe oluka kuna fundi wakati wi ayira ka foko fransika ka jamana nyama na le de Emmanuel Macron ale tumbe takamala Guinée Bissau ka jamana ka mi yera na kontara kuma fe kuma mi mabbe ba ale koni ayira ka fasa ka jamana konte ba machi wale makale la ka jamana ko olu yera kon be shia ko kala de la shia ko kala mi yera na ayira la ka foko fransika ka jamana yin kuma kele ne foni génocide de Rwanda kera génocide de Rwanda ale ma dugo mo shila ho kera shia fla bla la nyona sani ma million chama yera kon bonela la Rwanda ko fi yu ayira ka foko Emmanuel Macron kan kuma na sugunne la hulu ya nyini ka foko France ambassadeur akataka bo onka jamana kono akani kuma kale na huya nyini ka foko ministre ka kuma da ka kataka bo onka jamana kono ko alsani Emmanuel Macron be yala dugunu nyon che ka foka beta kuma na gunu ta kanyo shi onka jamana ma kuli kon ba nyini Emmanuel Macron fesa ka ku okonu no buluka ko mo shitina saka ke mali jamana fe ka teme mal dun yere ka ko olu ba nyini Emmanuel Macron fe habeni kuma munu ta kanyo shi onka jamana ma kan kuma nunu dabla mi yere ko ayera kon be ka joyan wali munu ta ka yala ka yira ka fo alisa ka ke komi ni France la ka jamana o tari mali jamana ko o ko yera kon bana pe ko Emmanuel Macron ka donga fo mali jamana ta yere wa France jamana fena ta yere mi yere de kon joyan jurumi kumbe mali jamana ani France jamana no che ko o joyan juru ko o kon bana pe o ko Emmanuel ka Macron ka kuma photo do mali jamana ma ko mali jamana yere be se ka ayera kuma bo aka kenoka Emmanuel Macron ale kon te mo ni mali jamana mo mi akata kuma atokola mi yere na yere kon be feka kele mi wuli onka jamana kono no yishia kele ka boluka ko o ko in ko tena nya soro onka jamana konnana kuna fonne betana ye ministry misigilo no kura ji hani dugukolo jukoro fen kun kan ko kan no de sedu Lamin Traoré ale fene bora ka bolo no blasama ka bolo no blasama mi na yira ka fa ko akeni Abidjan ko ka jamana hule baga limita ka mali jamana sagare kuran ko tala o kum konal mali jamana yara ko no groupe électrogène biduru mali jamana wunyini o mi yara ko no be ka bo Mauritanie ko ka porfe kana an ka fama konnana ayira ka fa sa ko ni électrogène biduru mi yara ko no be kana ko yara ko no be na mali jamana de me ko sebe kuran ko la mi yara de koni ko mali jamana makotna jo Abidjan ko ka kurana ble ni électrogène bidurinduna wa aklala ka yira ka fatuguni ko kurantiga ba mali jamana kono ni électrogène biduri mina fra sorola kuran habas benasi ko sebe mali jamana kono ko akeni Abidjan ka olu yara koni baga limita mali jamana sagara kuran ko ta fanfalala wo kum ne kono no fana ala te kani électrogène bidurindi wala sa mali jamana be se ka yela ma horo ya soro to kamna kuran ko ta fanfalala ba ko ni ayira ka fasa ko o baga li o yara kono mabbe ba jamana yara kon be baraka no fe jamana be nyogo mo nya na fara ko kum de kone na ko olu be baga lita on segere ka fa ko be courant ke mali jamana na ko mali jamana yara kon tena janoye électrogène biduru mi yara kon be kana sa kalbe mali jamana de bela jen haklis gi ka fa ko kon mena fra soro mali jamana courant ko gelala kuna fonne be dona ni ministry misigre no muso de hani de mbata kun kan kula nale de madam walije fune kulubali kunu hale tun jouer kalo kile bisaba homi don keren ne farafina muso ma minu ya ira ka fasa ko kuma dami yara kontara farafina muso be fe ko yara de koni ko muso holu yara de koni ye mawye munu joro ka bu kosebe dunga fa ani be sabati la jamana kono ya ira ka fasa ko kuma kami yara kontara to dala muso la ko yara de koni ko to dala muso ko ate ko sigata la ko olu yara de koni ye muso ye munu joro ka bu kosebe dunga fa sabati la jamana konna ayira la ka fasa ko ministry haya fa ko ni
ko ɲɛnajɛ ba hakun kan ka kɛ wolodo hale be kolokani mara la min ko ka kɛ ni basigibaliya min yɛrɛ kɔni be jamana kɔnɔna na ko ɲɛnajɛ ba in yɛrɛ bɔra a ma nka ko alo la ko min yɛrɛ de kɔni sigi ka fɔ o na kɛ jabanu sanfɛ min de ye yiri turu fo ka taa se ka musow dɛmɛ walasa u yɛrɛ kɔni be se k'u yɛrɛ sɔrɔ u ka baara la cogoya min na ka kalan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ musow kun walasa u yɛrɛ kɔni be se ka fɛn k'u yɛrɛ fɛn b'u nafa k'u yɛrɛ kɔni bena tɛmɛ ni o baaraw ye ni basigi kɛra kuma min na wagati min na ni kɛnɛ belebeleba a be sigi musow tɔgɔ la o kunnafoniw be taa n'an ye jamana kɔnɔna kunnafoniw la buru dilanna olu fɛnɛ ni maa minnu yɛrɛ kɔni sigilen no feere ko ta kunkanko la olu ye ɲɔgɔn ye ba kɛ ɲɔgɔn ye min kɛra alamisa don juye kalo tile 28 u ka ɲɔgɔn ye senfɛ a yirala k'a fɔ ko bɛnkan yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ o ko minɛ kɔnɔna buru dilanna olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bena tile 2 baarabila kɛ o min be daminɛ tɛnɛ fo ka taa sigi tarata ma o kunnafoni ne be taa n'an ye an ka finitigilamɔgɔw ka kunnafoni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kɛlen no ka jɛkulu min sigi sen ka hanu kɛlen no ka waleya kura min ta sisan n'u kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'olu yɛrɛ kɔni be n'u segu n'u damakɛya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa banbaci wale yɛrɛ kɔni mana kɛ fan o fan mali jamana kɔnɔna na olu be taa kari a la o hukumu de kɔnɔna na u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bena yala kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la quartier minnu yɛrɛ la quartier minnu kɔni ka jan bamakɔ la quartier minnu yɛrɛ kɔni dogolen no ani quartier minnu yɛrɛ kɔni ye kulumayɔrɔ ye o hukumu de kɔnɔna na u wulilen ka baara la min n'u y'u kunda sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 wagati sɛbɛnnikɔrɔ togotogoniw la min n'u y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛnnikɔrɔ yɔrɔ min be wele ko berger du fleuve de kalabanbugu u sera flanc de colline de sɛbɛnnikɔrɔ taxi place ani mamari bugu terminus u taara ye ka taa takari bamaciwale maaw la u y'a yira k'a fɔ k'u ka mɔmɔli senfɛ ni yɔrɔ ninnu na u kɔni sera ka bamaciwale maa 120 u y'o o de minɛ ko muso kelen tun b'a a la ani moto 17 u y'o minɛ fo ka taa se bese ni muru ani ɲɛnaminifɛn caman ma u kɔni y'o minɛ ni bamaciwale maa ninnu na min halisa finitigilamɔgɔw kɔni b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i ka dɛmɛ d'u ma olu ka nin waleya kura in na ni min be kunnafoni dɔ kalama min b'a to ta be se ka kari bamaciwale maaw la k'i kɔni ko o kunnafoni d'u ma joona joona walasa u be se ka wuli ka so o yɔrɔ ninnu na ka taa nɛgɛ kari bamaciwale maaw la walasa jamana kɔnɔdenw ni be se ka lafiya togoya min na min de ye suɲɛni ani binkani ta fanfɛla ye halisa an be to o kunnafoni kelen kɔnɔna na a ma banɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye banbaciwale maa 8 olu maa 8 yɛrɛ kɔni ka baara de kɔni n'u donna mɔgɔw kan u yɛrɛ kɔni be nin fereke n'u ye nin fereke u yɛrɛ kɔni be sɔrɔ k'i dalen to yen n'u y'i dalen fililen to yen sa o hukumu de kɔnɔna la u yɛrɛ kɔni be sɔrɔ k'u ka suɲɛni baaraw daminɛ min de ye moto fo ka taa se fɛ i ka sanu ani wari fo ka taa se magoɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bi i ka so kɔnɔ ko ni mɔgɔ 8 yɛrɛ kɔni tun ka baara de kɔni tun ye o ye faaba kɔnɔna na min n'an ka banbaciwale mɔgɔw sera ka nɛgɛ kari o mɔgɔ 8 fɛnɛ la halisa o kunnafoni kelen okumu kɔnɔna na finitigilamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni be ba numankuru yan fan fɛ olu fɛnɛ wulila u ka mɔmɔli la mɔmɔli min yɛrɛ n'u y'a yira k'a fɔ k'u ye finitigilamɔgɔ maa cɛ 100 u kɔni ye o de labɔ walasa u yɛrɛ kɔni ka taa mɔmɔli kɛ sikɔrɔnikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sikɔrɔnikaw ka kulu nafajikaw ka kulu la koɲumanikaw ka kulu fo ka taa se babuyabugukaw ka kaburu don an'u ka kɔɔri kɛrɛdaw la u yɛrɛ kɔni ka taa mɔmɔli kɛ ni yɔrɔ na baw a yirala k'a fɔ ko banbaciwale maa ninnu n'u yɛrɛ y'u ka malangoloya kow kɛ k'u kɔni sɔrɔ ka di ni yɔrɔ ninnu de la u y'a yira k'a fɔ k'u ka mɔmɔliw senfɛ k'u yɛrɛ kɔni sera ka banbaciwale maa 47 k'u sera k'o minɛ ko moto 17 u sera k'o minɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin maa ninnu na sa ko muso 9 o tun be a la u y'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ halisa ko dɛmɛ be ɲini aw fɛ ni min be kunnafoniya dɔ kalama e de mana kɛ i be a kalama k'a fɔ ko banbaciwale mɔgɔw dogolen no diyɔrɔ o yɔrɔ la k'i ka wele bila u ma u kɔni be wuli ka taa nɛgɛ kari ala joona u y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ banbaciwale mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔni dogo yɔrɔ ye kulukɔrɔlaw fo ka taa se so minnu yɛrɛ kɔni ma ban ani yɔrɔ minnu be dogo dogoniw la ani yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ka ja bamakɔ la olu be n'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka wuli ka se a yɔrɔ ninnu na ka taa nɛgɛ kari la nka ni min yɛrɛ fɛnɛ be kunnafoni kalama min be se k'u nafa i ko o kunnafoni di u ma an to kunnafoni na man kunda bakɔ jikɔrɔnikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka taji feere yɔrɔ min bɛ wele ko station ɲɛtaw a yɛlɛ k'a fɔ sa ko taji ta mɔbili dɔ fo ka taa se mɔbili min yɛrɛ ni goudron tun b'a kɔnɔ ko tasuma wulila olu la station ɲɛtaw fanfɛla la bakɔ jikɔrɔnikaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛmɛna o min kɛra sibiri donya u y'a yira k'a fɔ ko nin ko in yɛrɛ kɔni na ko a ɲangata k'a bonyana kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ ko moto 12 o jenina nɛgɛso kelen jenina ko kɛsi buteli kelen o jenina ko camion ben kelen jenina camion citerne kelen o jenina ko magasin 3 jenina bureau 3 o fɛnɛ jenina
ko mɔgɔ saba olu ka du kun ka suru a kɛyɔrɔ la ko olu bɛɛ lajɛlen ka du jenina ko ni jenini bɛɛ lajɛlen senfɛ sa ko maa kelen o bɔnɛna nin na mɔgɔ saba olu kɔni banana ka juguya kosɛbɛ mɔgɔ naani olu ta ma juguya kosɛbɛ min n'an ka tasuma fagalaw n'olu yɛrɛ kɔni sera kɛnɛ ka joona joona ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka fura sɔrɔ a ko la cogoya min na maa minnu banana fo ka taa se maa minnu yɛrɛ kɔni tayana u y'u bɛɛ lajɛlen tɛ k'u kunda n'a ye l'hôpital Gabriel Ture kan min na bɛ dugawu kɛ sa ko ala ye an dabama ka wele sera min ma k'ala ka badabada dalen nɔgɔya a ye maa minnu yɛrɛ kɔni dalen no n'u bɛ kɛnɛya kun kɔrɔ ko jabalo masa k'u sɔn kɛnɛya la k'ala k'u fama ni ɲɔgɔn ma ko ni ɲagata jugu k'ala ka jamana fama a ma o kunnafoni de bɛ taa n'an ye kalanko kunnafoniw la ɔkɔlidenw ka kimɛli laban bɛ kɛ sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la defu ale jabu bɔra minnu y'a yira k'a fɔ ko lɔkɔliden ba fila n'a kun kan fɛ o de kɔni kun kan ka ɲɛnata kɛ u y'a yira k'a fɔ ko jabu bɔlen ko lɔkɔliden ba kelen n'a kun kan fɛ ko olu yɛrɛ de kɔni y'a sɔrɔ ko 100 sarada o 100 sarada la 47 n'a kun kan fɛ olu de y'a sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ sa ko ni kimɛli in kɛnɛ kan Mayo ma jabate n'ale bɛ katikaw ka kalanso la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ wele ko Britanniya militaire mɔgɔ k'ale yɛrɛ de kɔni ye fɔlɔ sɔrɔ ale ye sebaya sɔrɔ ko bawo k'ale yɛrɛ kɔni ka kuru ko bɛna 18 n'a kun kan fɛn ma ka segin 20 kan min n'an b'a fɔ sa ko Mayo ma jabate ko a félicitation halisa an bɛ to kalanko kunnafoni la madame Sidibe Dedo Usman a y'a latigɛ ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kunnafoniya k'a bɛ tile damadamani bɔ ale ɲɛ b'a la bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'a fɔ ko lɔgɔlidenw ka kimɛli min kɛra n'o ye bagi ko o jaabi ko bɛna bɔ donna nataw la k'ale bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ sa ko min yɛrɛ kɔni ye bagi jaabilu ye ko o bɔli kuma yɛrɛ ma fɔ fɔlɔ ko min ni bagi jaabi n'a bɔ wagati sera k'olu bɛ bolonɔbila sɛbɛn kɛ ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kunnafoniya ko kunnafoni minnu bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'o tɛ kunnafoni ɲuman ye ko jamana kɔnɔden kana baara kɛ ni a ye halisa an bɛ to kalanko kunnafoni la ɔkɔlidenw ka jɔnjɔ laban bɛ wele ko BTN BTD n'o ye agropastoral mɔgɔw tɛ a yɛrɛ ka fɔ sa k'olu fana ka kimɛli baaraw daminɛna bi madame Sidibe Dedo Usman ale ta o baaraw koromu kari lycée technique la min n'u y'a yira k'a fɔ sa BTN ni BTD agropastoral la u taara baara bɛɛ lajɛlen daminɛ min ni kalanko ma ɲɛnabɔbaa caman yɛrɛ kun faralen no madame Dedo Usman k'a kan ko in kɛnɛ ɲɛnamaya kunnafoni bɛ dɔn n'an ye kayikaw fɛ min na nisɔngoyalen n'u ka a yira la k'a fɔ ko kayikaw fɛ jɔnmaya wale min yɛrɛ kɔntannen n'u ka mɔgɔw sɛgɛrɛ ko yɛrɛ kɔni bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ Jegu Sidibe ale ye maa ye min bɛ Lani ale bɛ Gajanka mara la u y'a yira k'a fɔ ko Jegu Sidibe ale kɔni ye nakɔ sɛnɛla muso ye min yɛrɛ n'u kɔni taara bin ale kan k'a faga ka bɔnɛ a nin na ani ka tila k'a bila bɔrɔ kɔnɔ ka taa su fili ko bawo ko Jegu Sidibe k'ale yɛrɛ kɔni bana jɔnya walima ka ɲɛsin marakaw ma min ni jamana kɔnɔ ɲɛmaw n'u yɛrɛ kɔni wililen don ko ni jɔnmaya wale min yɛrɛ kɔni bɛ kayikaw fɛ ko in yɛrɛ kɔni bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ maa caman o de bɛ ka bɔnɛ a nin na ko maa caman yɛrɛ de kɔni bɛ ka bɔgɔ a ko in na maa minnu yɛrɛ kɔni ma n'u ba jɔnya wale ma ka ɲɛsin maraka minnu bɛ ni marada ninnu ta fanfɛla ma ko olu bɛ faga ko ɲangili jugu ko bɛ taa k'olu sɛgɛrɛ ko jamana ɲɛmaw k'u kɔfilɛ maa ninnu na walasa fura a bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min na ko in a bɛ se ka dan sira la cogoya min na kunnafoni ne bɛ don n'an ye kɔkan kibaru la an b'an kun da Bɛnɛkaw fɛ bidon in na n'o ye uti kalo tile fɔlɔ ye o ye Bɛnɛkaw ka yɛlɛma hɔrɔnya san 61 min n'an b'a fɔ o ma ko joyeux anniversaire de fête d'indépendance halisa an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Algérikaw fɛ olu ka jamana ɲɛma ale fana ye kuma ta u ka jabarani soba la min n'a kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko Algérie jamana yɛrɛ kɔni labɛnnen don k'u ka dɛmɛ don Mali jamana ye ko nka k'ale kɔni b'a ɲini maa minnu yɛrɛ kɔni sigilen n'o fanga la k'u yɛrɛ kɔni ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'u ka taa kalafili la joona joona k'u ka kumada di jamana kɔnɔdenw ma ko jamana kɔnɔdenw ka kuma k'u ka taa kalafili la ko n'o kɛra ko Algérie jamana k'u bɛ sɔrɔ k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali jamana ma ko ale dalen b'a la k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ Mali jamana kan ko tant que Algérie jamana min da don a la ko gɛlɛya in tɛ ban o min kɛra Algérie jamana ɲɛmaa ka kuma ye bɔli min kɛ u ka jabarani suba sanfɛ Mali kunnafoni show jamana labɛnw ni ne bɛ dan sigi bi kunnafoni la n'ala ma basi wɛrɛ k'an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan nka ɲɔn'o cɛ sa an b'a fɔ ko bi lɔgɔkun daminɛ ala ka lɔgɔkun hɛrɛ di ne n'a bɛɛ lajɛlen ma ala ka Mali den ni kisi a mana kɛ diɲɛ dugu o dugu de la a k'an bɛn